Bolomadadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Amadou El Konaré foli ani tɔnini an'o kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma Amadou El Konaré i k'a dɔn datu a fɛn min ma n'i k'i b'a bɛɛ lajɛlen tɔmɔ ni b'i cogo dɔn min'a langolo bi to o bɛ kɛ an n'a ɲini nɛgɛw kɛrɛfɛ fɛ nin tɛ yɔrɔ jan ye i k'a dɔn sunkalo min ye tile filanan ye ni ma fili i k'a dɔn an b'o la Amadou El Konaré k'a dɔn dankɔrɔba in wulila k'i jɔ min kɔni y'a tigɛ ko ɲuman ye min ye a timɛ ko ɲuman ye an bɛ Ala deli i k'a dɔn Ala k'o di an n'an baden bɛɛ lajɛlen ma a kana dɔn an ye gɛlɛyara Amadou El Konaré nɛgɛw kɛrɛfɛ i k'a dɔn a tɔ ye jibi i k'a dɔn ale mana sun a bɛ yɛlɛ a yɛrɛ ma o bɛ kɛ yɛlɛmisɛnnin daminɛnen don o tuma a ka wuli ka jɔ kɛ yanni tile ka kɔrɔta joona kunnafoni caman an ka se k'o di lamɛnbaaw ma sisan Jɛka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ de b'a tunkara don min ma bolo da o bɛ se jango min bolo da an bɛɛ kana siga bala cogo bɛ di bi Amadou El Konaré Amadou El Konaré n bɛ n bolo bɔgɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula Amadou El Konaré i k'a dɔn sɛbɛnni kɛba min ye a watalen ɲɛfɛ n'a f'i ye o bɛ bɛn Amadou El Konaré i k'a dɔn a wa jɔnni de ye Sidi Ibrahima Ould Sidat jɔnni de y'a fa a fa kun ye mun ye i k'a dɔn ayiwa a walima a bɛ kɛ jɔnni ma hɛrɛ ye Amadou El Konaré Umaru Angoiba ko a ko coordination des mouvements de l'Azawad i k'a dɔn o ɲɛmaa de ko don min ye kunungo ye avrikalo tile 13 i k'a dɔn fitiri magwɛn waati maa fila kɔni kun bɛ mobili kɔnɔ i k'a dɔn u y'u yɛrɛ kɛ tɛmɛbaa ye ka taa sɔrɔ dankɔrɔba in bara k'a ka gurupu i k'a dɔn k'o lajɛ awa sabula a n'a kɛ kura tigɛlen kun bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko tuma min n'a bɛ don ka bɔ la a ka gurupu dafɛ nin jɛ fila kɔni sena ka bɔ ten awa nɛgɛden k'a sura ka ten girigirigirigiri Sidi Ibrahima Ould Sidat maa gansan tɛ a lakodɔnnen bɛ jamana in kɔnɔ kosɛbɛ u y'a ta gara la ka labitaniso sɛgɛrɛ Amadou El Konaré i k'a dɔn nɛgɛden ma ko a la a fatura a ko min ye nin ko in ye kuma cayalen don dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ayiwa min ye janfanba ye a ka jɛkulu min ye seba yɛrɛ kɔnɔna ye a bɛ n'a fɔ janfa bɛɛ dɔ bɔra ye i k'a dɔn a wasabula ani caman bɛnnen kun dɔ ko la ni maa min ye accord d'Alger ta k'a lajɛ a sinsinba belebeleba dɔ kun y'ale ye ale kɔni kun y'a kanu k'a fɔ min ye wulikajɔw ni jateminɛw ye mankan yɛrɛ de ka ban Azawadu ko kuma ni fɛn jamana bolonɔbila sɛbɛn min kɛra Algérie i k'a dɔn a ko dɛmɛba ŋanaba dɔ kun don sabula maa caman y'o fɔ sɛbɛnnikɛla ko accord d'Alger i k'a dɔn commission DDR Zahabi Ould Sidi Mohamed i k'a dɔn o y'a jira k'a fɔ gɛlɛmisɛnnin caman de tun bɛ sema mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ dɔw kɔni a kɛcogo walima kumaw fɔcogo walima taabolo kuma bɛɛ dɔw ma sɛbɛnnikɛla ko sema kɔni a kɔni kɛra cakɛda ye sema kɛra jɛkulu ye jɛkulu min i k'a dɔn min ye muruti ani gɛlɛya caman b'a kɔnɔ min ye o damada ye maa mana caya ka tɛmɛ i k'a dɔn bɛnkan walima taafanw u bɛ ɲɔgɔn sɛbɛn kɔrɔjɛ sɛbɛnnikɛla k'o de kɔni kɛra sababu ye i k'a dɔn ayiwa min ye Sidi Ibrahima Ould Sidat maa caman kɔni de tun b'a kan sɔsɔ nka mɔɔw kɔni y'a jira k'a fɔ dabalitigi kun don fɛɛrɛtigi don n'a ye min fɔ a wuli man di ka b'o kan o tɛmɛnen kɔfɛ min ye accord d'Alger a ka timɛ a ka kɛ ka ɲɛ i k'a dɔn dɛmɛba belebeleba don waati dɔ yɛrɛ sera a yɛrɛ kun y'a jira sa k'a fɔ min ye nin gɛlɛya in ye ani nin mankanba in ye Mali kɔnɔ a ban kuma sera sɛbɛnnikɛla ko yalima ayiwa min ye a yɛrɛ jɛɲa dɔw ye olu de kelen tɛ k'a janfa wa ɲininkali tun bɛ bɛn sɛbɛnnikɛla ko ayiwa bɛn kun bolo dalen don ani ayiwa Mokutari Wade ni ɲɔgɔn cɛ a n'o kun kan ka ɲɔgɔn ye bi yɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko kun kan ka bɛnkan caman fɔ hakilina caman kun kan ka fɔ jamana ko la nka i b'a ye k'a fɔ dɔw kɔni y'a kanu k'a fɔ o ko kana kɛ min ye ayiwa Sidi Ibrahima Ould Sidat i k'a dɔn ko nin ye marifa ci a la ni k'a bɔnani na sɛbɛnnikɛla ko nin bɛna kɛ gɛlɛyaba ye gɛlɛya min ayiwa accord d'Alger nin bɛna kɛ gɛlɛyaba ye walima a tɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka nɔɔni maa caman kɔni bara k'o den miiri sabula min ye cɛ in ye ale kɔni kun y'a kanu k'a fɔ malidenw i k'a dɔn gɛlɛyamisɛnnin min bɛ yen nin tɛ kun bɔ i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o kan ka bɛn dɔw yɛrɛ bɛ taa hali bamaji walew kofɔ i k'a dɔn ayiwa min ye Iyad Agali yalima olu fana min ye malidenw ka bɛnni ye ayiwa sema ko ni fɛn ka ban u t'olu fana fɛla ko ye
lamɛrikɛla kɔni y'a jira k'a fɔ cɛ in ka fali maa 2 min dara mugu cɛ la janfa don o janfa in kɔni yalama a bɛna kɛ jɔnni ma hɛrɛ ye o ɲininkali tɔn bɛ bɛn nka min kɔni jɛlen don a bɛna gɛlɛyaba de don i k'a dɔn ayiwa accord d'Alger ko la ka sababu kɛ n'i ye maa caman ka kɔrɔfɔ jateminɛ hali ayiwa jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yan n'o MINUSMA ka ɲɛmaaw ye u caman y'u bolo k'i ye ko cɛ dumanba sara nin de tun bɛ wuli ka jɔ bala waasa jamana in a kelenya bɛ kɛ sababa ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye secrétaire général mouvement arabe de l'Azawad MAA Sidi Ibrahima Ould i k'a dɔn a kɛra o ɲɛmaa de ye sabula i b'a ye awa min ye semako yɛrɛ u faralen ɲɔgɔn kan ɲɛmaaso tun bɛ munumunu ka munumunu u ni ɲɔgɔn cɛ ale bilala kɔsɔn in na min ye ayiwa Al-Agaba Saag Intala i k'a dɔn ale bilalo o de nɔ na ɲɛmaaya la i k'a dɔn a kɔni ka ɲɛmaaya waati a ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ayiwa min b'a to gɛlɛya bɛ duga cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula karamɔgɔ Daba Tunkara kunnafoni sɛbɛn Delta News olu ka fasiri sɛbɛnso nin y'olu ka sɛbɛn ye olu y'a bila i ka fɔlen da kelen la u ko min ye Sidi Ibrahima Ould Sidati n'i y'a mɛn sema o ɲɛmaa don i k'a dɔn k'a ye diɲɛ to nin cogoya in na sɛbɛnnikɛla a ye ɲininkali tɔmi sigi a y'a jira k'a fɔ nin cɛ in fali ma a bɛ se k'a fɔ fali gansan don wa yala bamanji misɛnninw tɛmɛtɔ kɛlen don ka mugu ci nin cɛ in na wa a k'o siga ka bɔ i la o tɛ nin da ye a ko i k'a dɔn maa caman bɛ bamanjiya wale b'a la ka taa ka olu sɛgɛrɛ nka min ye i k'a dɔn Sidi Ibrahima Ould Sidati ale ta yin hakilina k'an ka sɛbɛkɔrɔ maana wa kow ka kan ka jateminɛ jatecogo ɲuman na a ko n'i ye kow da ɲɔgɔn ma u fincogo ye kelen ye u manamana cogo tɛ kelen ye a ko min ye kabi Mali ka bɛnkan sɛbɛn tigɛ nɔ bila la min ye i k'a dɔn bamanji kɔlɔ yɛrɛ cɔra maa min ye bigi ta ni ka tigɛ nɔ bila k'u bɛɛ lajɛlen cɔ a la o de ye nin cɛ in ye o kuma k'a ta o donna ka bila bi la min ye i k'a dɔn ko bɛɛ ani i k'a dɔn kelenya kuma caman tun bɛ fɔ Mali ni sema ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu jɔnjɔn kun ye i k'a dɔn Sidi Ibrahima Ould Sidati nka min ye maa caman bɛ tɔn ninnu kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara olu kate tun ka gɛlɛ o de ye gɛlɛya da ye i k'a dɔn an ka kɛlɛ fɔ ka don so k'o t'a dɔn hamina ye o kuma min ye i k'a dɔn Mali ka tila k'a kɛ 2 ye Azawadi ka to a damana Mali ka to a damana a ko diɲɛ den kelen tile kelen da kelen si i k'a dɔn Sidi Ibrahima Ould Sidati a ma sɔn o ma min ye hakilina jiginna sɛbɛnnikɛla y'a ka kumakɔrɔ dɔw maana u ko waati tɛmɛnenw na bɛnkan sɛbɛn tigɛ bilalen kɔ ko a ye kumakan dɔw fɔ olu dɔw filɛ nin ye k'a ko bɛnkan min tigɛ bilalen filɛ hali n'i y'a sɔrɔ bɛnkan a bɛɛ lajɛlen sagona ko tɛ nka min ye fan 2 bɛɛ lajɛlen ka bɛnkan minnu b'a kɔnɔ a ko an k'a to o la ten i k'a dɔn to bɛ du don ka sɔrɔ k'a dɛsɛ b'a rɔ i k'a dɔn laɲini ye min ye n'o ye dudenw ka dun ka fa ye o bɛ sabati a ko nin y'a ka kuma dɔ belebeleba ye a y'a jira k'a fɔ bɛnkan minnu bɛ yen n'o tigɛ bilalen filɛ Mali ni maa ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye olu kɔni ye hali n'i y'a sɔrɔ i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen tɛ manamana ye nka min ye jamanadenw ni k'a dɔn sigikafulaw ni soronnadonbaw olu bɛnna fɛn min kan ni k'o k'a kɔnɔ ko o de ye nin ye wa fɛɛrɛ de kan ka kɛ ni k'o jateminɛ waasa o bɛ se ka kɛ ko sababa ye ɛlɛ ni Mali ka basigi ani kelenya o bɛ se ka sabati cogo min na k'a ye nin kuma ninnu fɔ sɛbɛnnikɛla ko waati sema maaw mana wuli ɲɔgɔn dakɔrɔbɔ ni Mali yɛrɛ dakɔrɔbɔli la i k'a dɔn maa kelen min b'u cɛla n'o fɔlɔ de b'a fɔ a y'a hakili sigi aw ka ninnu dabila bɛnkan min b'an ni ɲɔgɔn cɛ an ka taa n'o ye waasa Mali ka basigi k'o kumaw de tun bɛ sɛbɛkɔrɔbɔ ale de da kɔnɔ kana bali ka mugu cɛ o la nin ci cogoya in na i k'a dɔn ko in kan ka ɲɛɲini kosɛbɛ jango i da sera yɔrɔ min ma n'a ni Muktar Wani to kan ka ɲɔgɔn ye ɲininkali tɔ min sigilen don yala Mali ka basigi bɛɛ ni kelenya hali bi n'a ka bi a tun bɛ n'o tɔ de kolo gɛlɛya wa n'o tɛ maa dɔw fɛ ko ye olu b'a fɛ ale ka ko ka ban wa sɛbɛnnikɛla ko n'i y'o fana bɔ a la i k'a dɔn u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ siya ko mankan misɛnninw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a ta k'a lajɛ a ko nin min faatulen filɛ nin ye larabu ye i k'a dɔn ka bɔ Tɔnbɔkutu nka min ye i k'a dɔn u ka maa caman wɛrɛw bɛ yen minnu ye tamasɛki ye dɔw yɛrɛ fana bɛ olu ye siya wɛrɛw ye o kuma ni larabukɛ min kɔni tun b'u ɲɛfɛ bɛɛ ni basigi kɔni o kun ye ale taala ye yala jɔnni b'a fɛ nin ka bɔ u ɲɛma wa ale kana o tigi nana ŋaniya jumɛn de bɛ o kɔnɔ hali bi Mali kunkan kɔrɔfɔw la nin bɛɛ lajɛlen ɲininkaliw de sɛmɛlen bɛ waati nataw la minnu kibaruyaw na di nka jamana faamaw kɔni ye ko in sɛbɛkɔrɔ kɔn k'a jira k'a fɔ i k'a dɔn nin kɛwale a ti bɛɛ bi a ti bɛɛ sini kolonɛli Asimi Goyita min ye jamana ɲɛmaa danga ye i k'a dɔn ale yɛrɛ bolila biribiri joona kabi kibaruya bɔra ka taa l'hôpital Golden Life la waasa ka taa jateminɛ kɛ ko ninnu na ko min ye sɛgɛsɛgɛli dɔ dayɛlɛn bɛ jaabi ma b'o la o n'a k'a ta kunnafoni ye kunnafoni filɛ an ye min mɔ Delta News kɔnɔ u ka bidon bɔli la
Amadou Konare mbengile ku abibe mbi boni sebanye sebami nu kama le démocrate Amadou Konare ikado sebeni keba atwa de ko tientigi ko akodi ikado ko mewo me Amadou Konare ikado tien abobele jeli ni ta fando ala Amadou Konare awa minye pmai kuma ani sebeni general Yamusa Kamara ikado apmana Amadou Konare sebeni kala ko akodi akosan bi saba ani wolovla minye marfatiya sorasiya ale Yamusa Kamara yo ke jala ikado ayo zago kasefo ikado nyema ma min ye wuli ka joni jamana yere doni ani jamana nyeta ayo sebe korodon ma kala nendo ma laku donendo otumene ngofe min ye Yamusa Kamara sebene kala ko ikado amini ka san wolovla mbonyango bo min ye gelaye ani ngunu kasabu nofe kosobe min ye bere uruji ikado lu fali ikado joni deba kono joni awade fali ke joni ba kalama akera joni nyana amake joni nyana general Yamusa Kamara aye ministry yake ako awa beruruju ka fali ale min do ala okoni awadore se ka fo kofe bude ta keli ikado amado aya sa no na jenyon ikado kata fali ke ko indatugura tugomi ani ko ingana mungana muna tugomi kata muneni nda ako ale ba benyedo Haya Musa Amadou Konare ikado awa aye liburu ke ka sebeni ke ayre bigini kalimuta sebeni kala ko alap mabaminu na lesara ko kala no fa abo nyefo anye ako minye tiye amewo me anadon ako sabula ni ngolobu kala ba puma nunu jamana ayre nyema so ka kolobu kala ba puma damanda bari nywana ninga to ke awa koyi ko mi ngoni na bi jamana lagushi abi jamana nyema so lagushi sabula samba nyina ngo fa ni ngo dlone nunu minu nyema se ka do minu nyema se ka fo akika do kujugu bade ni nye mi se ka ke abo balawi dundala Yamusa general Yamusa ni ma mi bado ko tinya folado ka fode abo kuma kone abo balasani duguche ayi kamara ke ngoni na ko ngo ka be mi vo abo se be korofo akwa ko ngalundama mi ndigelembe ni ngoina ngana mu dama mi nglalembe ni ngoina ajuba ju folo de Ismail Bube maigaye sebene kala ko akika do adasero kan ngana mu kuma ni ngalo mi ndigara Afrika do ni ngoina mi nye Ibrahim Boubacar Keita yi jamana kundigi koro ikado ayo fana sebe koro dashi sabula ngana mu ani ngalo ni namara minu nglana amma awa jonguda Traoré jonguda benge jonguda mu toyi amma DJ Dako toyi alaka hine ministre koro dola Sada Samake ikado adasera nunu mbele jile ma uye bara minge ni ngoyi ngono ako Mali ikado aywa Mali koni kera hinota jamana ibeka klela ibeka koni ikado makarto made ibeka ere o amana yoro mimine abo fana ke makarto jamana akwi ikado Mali kera makarto jamana ibeka klela sabula ibeka ere makarto made sebel kala ko famaya ani yanga bele jile ki boy ni mami ibeka laje ibado ka fo makarto madu ona korobi nywana ako fana ma boy ako Mali kera jamana ibeka klela kele de sagona dungo be ke sonwa da kele ula da kele minga da abo ke na ya jabi jamana bela jile fere sonwa da kele akwa ale Yamusa Kamara yo ya nyana ako jamana ako aywa bela jile no be tieni na anguna foni dilaw ma do be ke tiye jala do be anyebala nga andati sama ambite maka akika don aywa hanna so la mas amasemene kelaw ani kuna foni dilaw sebe koro tegele o nga ikado ko ni ayongorni ndo ana ako aywa minye jamana ngo min bi jamana na ikado onye foli onye doni oye wajibi ako ma minu ngera sababu ye bere uruji kafa minu ba kalama minu nye sebe ndugo minu nye togo dugo kati akika don abicha mangalama abicha mando akoyel man nyine kera mi nye general Ibrahim Fanewa general Umaru Dawo colonel ikado Laji Musa Keita general DJ Dako kwa dasera ni bele jile tokoma ube mi ngalama gundo ina
ayiwa min ni min kɛra u b'a ɲɛdɔn a ko i k'a dɔn ka dɔw dogo ka dɔw to a dogo i k'a dɔn ŋanamu yɛrɛ kadira kɔnɔna na a k'o k'i bɔ yen a ko wulikajɔ minnu kɛra ani jateminɛ minnu kɛra i n'a fɔ o kɔrɔ minnu ma ayiwa commandant RCP min ye olu ka ɲɛmaaw ye ani CM n'o ye CM a ko bi a bɛ fɔ a ma ko CMP a ko ayiwa o wulikajɔw ni jateminɛ olu ye baara minnu kɛ i k'a dɔn yalima ɲininkali kɛr'o la yalima o ɲɛfɔra wa Yamusa Kamara de bɛ kuma dɛ kabini kelen a ye nin bɛɛ ɲininkali kɛ Yamusa de bara ka nin fɔ a ye nin de sɛbɛn ministre min kun ɲɛsinnen don lakanako ma voilà aw don a ko a ko i k'a dɔn olu damada dan bɛ dibi la minnu kɔni ye kojugu damada kɛ olu ma siran u ma jɔrɔ sabula maa dɔw sɔrɔla ka bila kɛnɛ kan min kɔni ye ŋanamu ye ka se k'a banni ka bɔ yen a ko n'i ye kota k'a lajɛ min ye jamana in ye jamana in gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ani jamana in janfa fɔlɔfɔlɔ min ye Ibeka Tile a ko Bube ye ko caman kɛ dɛ a ko u yɛrɛ korokaraw bɛ ɲɔgɔn gɛnyɔrɔ dɔn Bube ye janfa ani ko dama min kɛ nin ko in kɔnɔ Yamusa ko de a ko i k'a dɔn sɔrɔsi ɲɛmaw caman dɔ a bɛ fɔ kolokala i k'a dɔn ani girinkajɔ la a ko caman dɔ a bɛ fɔ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ o ɲɛdɔnnen don wari min dara ka di ale ma k'a fɔ u b'a damu o yɔrɔ b'i bolo a ko i k'a dɔn o damada a tɛna o fɔ nka min ni min kɛra kɔnɔ o bɛɛ dɔnnen don sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn kolokalamaa dɔ bɛ yen i k'a dɔn ka wulikajɔ boloda sɔgɔmada fɛ Yamusa de ko de dɛ Amadu a y'a se a nɔgɔ kolokala damanda ni wanda damanda Allah o kuma aya sen dala wa a b'a lajɛ ko olu wulila k'u ye coup d'état kɛ a ko nin ko in kɛra kɛcogo min kɔnɔ maa min y'a kɛ a kɛra minnu ɲɛna a k'i k'a dɔn minnu tilala k'a ko dogo ninnu bɛɛ lajɛlen ni maafa bere de ka kan a y'a jira k'a fɔ min ye Ibrahim Boubacar Keita ye a k'i k'a dɔn n'a sɔrɔla jamana in ɲorila n'a sɔrɔla jamana in dafirila a ko i bɛ k'a nɔ don a ko sabula min ye kolokala ko damanda de ye o de kɛra nin mun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ démocratie kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dama tun kɔnɔ ɲininkali kelen pourquoi attendre tout ce temps mun a ye nin bɛɛ kɔnɔ ka nin fɔ a ma nin fɔ joona yani dossier tun ka classé u tɛna déclassé de a tɛna déclassé ɲɛna ne m'a f'i ye wallahi moi j'ai toujours dit ça a ma nɔgɔ Mali kɔni Ala de b'an bɔ nin ye jamana sanfɛ ginɛw de bɔrɔtɔtɔ ye naam gundo jandaw tout le monde connaît ninnu ye ko dogolen ye maa ye maa hakilima ye nka a bɛɛ bɛ da dɔ de la ni dɔ ye wala k'i bɛ yeli kɛ jamana in bɔrɔtɔra cogo min bɛɛ b'a dɔn siga t'o la naam kunnafoni sɛbɛn le soft ale don i y'a bila yɔrɔ min na olu y'a ta ye u ko i k'a dɔn Yamusa Kamara min ye bamanakaw ka nin den jɔn ko Ala a kɔni nana jamana yɛrɛ kɔni ta sa ni k'a da lɛfɛ la ko o ko kɛra Laji ka waati la k'a bɛɛ lajɛlen bara ci sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko i k'a dɔn kɛwale sugu bɛɛ lajɛlen kɛra waasa ka ale Yamusa Kamara damu nin minɛ i ka nin bila i jufa kɔnɔ nin minɛ i ka doni kɔnɔ i ka boli fɛn o fɛn ye i k'a dɔn k'a fɔ mɛnjan fɛn ye karamɔgɔ Daba Tunkara u y'a dɔn bɛɛ lajɛlen masu ale la i ka nin minɛ i k'i ɲɛ ci fɛnw kan ko ale ye maninkaden ye ale n'a danbe bɛ ɲɔgɔn fɛ ni maa min bɛ maninkala lamɔ cogoya dɔn i k'a dɔn ale kɔni bɛ saya kusaya ani ni ko dɔw ye o de kama i k'a dɔn maa caman bɛ yen minnu tun ye cidenw ye i k'a dɔn ka taa se i k'a dɔn opérateur économique baw ma nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ don ale Yamusa Kamara kan dogo la waasa a bɛ se ka nafolo minɛ fɛn min ka d'u ye ni k'a dajaw la a ko ale ma mɔni o ye wa a tɛna sɔn o ma a ko waati min na ale tun ye Ibrahim Boubacar Keita a ka i k'a dɔn chef d'état major particulier o maa kɛrɛnkɛrɛnnen kun don kɛwale sugu bɛɛ lajɛlen kɛra a y'i da don olu la a ye maa dɔ yɛrɛ cogoya fɔ maa min bɛ yen n'o ye Dɛnba Yatasa ye i k'a dɔn ko cakɛda lankolon dɔ dilanlen b'olu fɛ karamɔgɔ Daba Tunkara i k'a dɔn u b'a fɔ mun ma Wadi Motors i k'a dɔn olu kɔni donna fɛn o fɛn min n'a bɛ tali kɛ minɛn n'o ye finitigilakaw ka minɛn sanni ye i k'a dɔn k'a bɛɛ lajɛlen marché sugu bulon ta ni k'a di olu ma o kuma u y'a dɔn ale ye maa min ye baara bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔ u nana don ale kan haraba nafolomugu bɛ na malɛti bɛ fa o bɛ na a bɛ bɔ o la i k'a dɔn lahawta mobilibaw bɛ kana bila ale ye ale kɔni ye i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen lasegin k'a fɔ ale mana o kama baara kan ka taa cogo fɛn o fɛn fɛ ko ale y'a tɛmɛ o sira de fɛ min ye ninnu n'a damanda yɛrɛ lajɛya ani kuma o kuma bɛ yen ni gindo bɛ yen n'a kɛra nin
Watula, Minye Yamusa, Ayin, ala ka bela jerele fise. Ayasemencha ka fame domina iko B. Golaya fenwo feme kramo de batungora no kera ni wati nununa ibeka ka wati foka se ikado bube na nyonao. Ayida do ala aya bela jerele fise. Awa minye gafe mibe na yo bo. Sebeni kala ku gafe nyere keme saka dugu yere mine. Fo abora ni war mi wari gafe indese me fo do yere fana mala ka do fara kantu kafire moma. Awari chi amede kuna foni fle anye mi mo le soft kono aka video bolila nengo kerafi cheka pip mi nye Seydou Mamadou Kulubali ka gwajwale ni madu koro akulaba na kengo sige amodel konare kado kulubata prezanya dakando amodel konare kalutan ikado ni ko keru ketugola o de bani Mali prezan gura sigili je sige sebenekela ko ikado laben ani dabali bele jelebe sena so mingele do yalo abo politique ma no ye abo politique cadre ye minnu bi politique tona amodel konare kado somina a kabini bikote ka do ka fo Mamadou Seydou Mamadou Kulubali ni ngamale ikado fiya tafa ba ka fa fa kosobe o chaman bolla kani meru amodel konare o politique ton batte ikado o ma batte abo politique barala mi na nde kaba kalotande ba ni president gura sigiliche amodel konare ako mi nye ton nye politique ton minumbe agato ma chaman digele dula sabula ikado jamana ikado apurgotolu bolo o de malide yere banka so politique mai tuni na manyoko oninga mali naka kadi ba na do abo funizire do amodel konare kado bara utachugo anikuma okechugo abolo ma chaman ngoni nzomina ka fo Seydou Mamadou Kulubali sira Seydou ikado president naka suru semane kala ko ere dugolin deble ko ako kadiri do be ademana URD RPM ukonu baraka baraka dibila amodel konare ubaraka bara sugu bele jilenge min woni Seydou demeni e ikado awa mim se ka to wuli ka jobi buluda chamanye kan da ka parti la ma memi way na mbeta fara Seydou ka anga faraka na mata fara Seydou ka na ka bi candidat wareke ikado ne kwani ba kele ne tara Seydou fegui ako damanda ikado debisina hanna soro parti politique te minyi ta fo kenaka o kadru ni awa akuluma olu chaman woni be wuli ka jo ani chasila kanyasi Seydou ma sebene kala ko ton mi zigira nuka mako benga ngoni nye awa pumaye sabula benga yi abe jamana de bele jile de kofo ikara politique mayo ikara soro busuli kelew ikara na politique yo na bena ikado de be kasaba nyumani kabini Alpha Mor konare san 2002 no koni fanga boro bolo adema koni ngara ikado jigindanye dongele dakile umma deli ka chesirike fanga nofe mama mana na dunuvola una uka kanga ni gusha nofe opma adema koni ale laba koni ngaro ya amasonga ngwara da amasonga faga nyinike sebene kala ko de kala sobe ka adema ere ka fasan ninga bulubo akika don awo ka kandida ko no wula puma ikado awo manga badebuli yalma sei eko bengana yo ni nyanje sabula ako gelalen be foka fuka tuti ako no ibwala sebene gela jira ka fo minye ademaira ka su sanction barkale mimbe marakala ikado bi Seydou nofe sebene gela ko akika don o ya da matamana opma o ba jira ka fo adema koni anaka mina bele jile Seydou Mamadou Kulubali laba o busonga tu de o kerala ako IRD sumele sise ikado de kunyen ganaye ayele kunga bo yanga bakumbala ala nano miniji dugaya ma jole mbate halibi naka bi URD kono ka fo ni ye ma duman bay ikado sanga babbe ni no fa ayele ka bo akadra ka bo ako anga tiye fo nwanyi ote na so la ote sebene kala ko ikado ton bunyana nga makulu ma jonjon te mo bisu gudlomina opma minye Seydou Mamadou Kulubali unna tugo nyene do kosobe chama ngoni ya jira ka fa anga ta ni gerefe o iya don RPM koni de ako aiwani ni ye jega e wulu bolo alaka di ma do aka minefende RPM koni nga fanga soro ikado awa ibeka ka awa kulukala ko ani ahine de dona maula wala le mo de fe o dongwa ya fa wallahi ahine de dona maula nyo de dona misiru kono ka del fidelu deli wala ibeka ka fanga soro wala hina drondo parce que malien ti fait mi ve car c'est victime ni ngara la
kabini ATT clé a ye fanga ɲini a ma sɔrɔ Alifa y'a janfa a namarala Alifa y'a janfa Adama y'a janfa o damanda de farala ɲɔgɔn kan ka IBK hinɛ don Maliden na k'a kɛ président ye mais kabini 2013 kabini 2013 anw ye nin kuma fɔ nin kumaso kelenw kɔnɔ n ko Ala kana ca la a kɛra u ma aw lamɛn ko aw ta ye a ko man d'aw ye mun b'a kugo yan Amadou Konare a ko i k'a dɔn RPM kɔni dɛw i k'a dɔn o ko kɔni o dakolo n'o filenkolo cilen don n'olu caman de b'a la minnu kɛlen bɛ k'u mɛru i k'a dɔn Seydou Mamadu Kulubali kɛrɛfɛ a ko an bɛ don min na ko bi min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye i k'a dɔn awɔ nbamuru dajalen bɛ fa bɛɛ lajɛlen na sabula politiki kɛlɛ ne de fɔlɔ nana ayi ne de fɔlɔ nana nin damanda a ko i k'a dɔn awɔ a nbamuru walima a denkɛ faritigɛ o tɛna ban min kɔni ye awɔ sira tigi ye sɛbɛnnikɛla ko Seydou kɔni a kɔni kelen bɛ ka garijɛgɛ ba sɔrɔ bi sabula maa caman kɔni dalen don a la jɛkulu min sigira to a la n'u k'a ma ko bɛnkan in kɔni ye bolonɔbila sɛbɛn ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ a ko maliden maa 20,000,000 n'olu bɛnna fɛn min na k'a fɔ u b'o dilan o ti tiɲɛ abada a ko a ka tizi bere a n'a ka taama bere nin wulikajɔ min bolo dara Moti n'o ye ayiwa a ye kunnafoni di min kɛ Moti sɛbɛnnikɛla ko o kɔni kɛra sababu ɲuman ye sabula a yera k'a fɔ maa o maa bi jamana in kɔnɔ miliyari bi maa ma bolo jamana in kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ Seydou Mamadu Kulubali nɔfɛ nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min sɔrɔ ni ka bɔ pelikan kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara Seydou ye maa jɛlen ye nka ni Seydou fɛrɛla a f'a ye ko kunnafonidila dɔw b'a nɔfɛ ko k'a kɔlɔsi k'olu ye taa ɲininaw ye kunnafonidila dɔw olu b'a ka Seydou kɔlɔsi ko a k'a kɔlɔsi olu la jɔni minnu ko f'i ye kɔfɛ de ko k'a ka kunnafoni ko di e ma n'o tɛ a bɛ minnu bolo a bɛ kɛ mankankolonci ye ayiwa mɛ min kɔni bɛ yen anw tɛ ni min kɔni y'anw jan bɛ taa ye n'i y'an sɔn n'o tɛ a bɔra a banna n'i ma fɛn d'an ma anw kɔni da ye kanu ye an bɛ taa koyi u tun bɛ fɛ ka min kɛ i ka bamanankɛ bilen la u bɛ fɛ k'o de kɛ Seydou la Seydou jumɛn ye ni Seydou kɛ u nana Igor sigi yan k'a fɔ ko jamaba b'u bolo k'u b'o ka communication kɛ miliyɔn ba caman k'a sɔrɔ foyi Igor ye wari di mɔgɔ ma de il faut être entouré par des gens crédibles o de nafa ka bon kosɛbɛ o kuma i b'o yɔrɔ f'a ye n b'a f'a ye merci kunnafoni sɛbɛn le wagadu Abdramani Sisɔgɔ ye sɛbɛn kɛ Sisɔgɔ ko an bɛ don min na i ko bi e ko jamana in ma kuma sulu ko kura karamɔgɔ Daba Tunkara min ye i k'a dɔn laadala diɲɛ wasabulon olu ka jɛkulu dɔ bɛ yen o kɔfɛ min ye CEDEAO farafinna woroduguyanfan ka wasabulon jɛkulu dɔ bɛ yen a bɛ fɔ min ma Parlement de la CEDEAO sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn o de ko ye kɔmɔko dɔ ye jamana bɛɛ de bɛ wele aw ka wasaden minnu bɛ yen n'o ye aw danamaw ye n'o bɛ se ka i k'a dɔn CEDEAO niyɔrɔ fa aw kana olu bila ka na waasa min ye kalikasɛw ni tabiya baara u cogoya bɛ don a la sɛbɛnnikɛla ko jaa ci fɔra anw ka Mali la min ye anw ka wasabulon min bɛ yen hali ni y'a sɔrɔ perew ni m'o ko kɔnɔ sabula anw ye jamana majɛtɔ ye nin waati in na anw bɛ cɛmancɛ fanga kɔnɔna la Maliki Jaw CNT a n'a jɛw u bɛna maa minnu kan ni k'olu bila ka taa i k'a dɔn farafinna woroduguyanfan ale cogoya la Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen cogoya la u ka taa an nɔnɔ bila wasabulon la karamɔgɔ Daba Tunkara e ko maa minnu dara u ma gɛn ka segin wa sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ se ka kɛ cogo di min ye i k'a dɔn awa wulikajɔ minnu bɛ yen ni olu bolo dara a yɛrɛ de k'a fɔ san o san min ye wasabulon minnu bɛ nin jamanaw kɔnɔ n'olu ye CEDEAO jamanaw ye olu ka cɛdenw bɛ na waasa u bɛ se ka i k'a dɔn u ka jamanaw nɔnɔbila nka sɛbɛnnikɛla ko Mali ka ciden minnu dara jɔn ko Ala u kɔni ye olu gɛn ka segin olu sen ma se ka don a la sɛbɛnnikɛla ko nin ko in o ye fɛn b'a jukɔrɔ ale ye ɲinini k'a ko la maa caman tun y'a jira de k'a fɔ min ye CNT min bɛ anw fɛ yan ko nin tɛ wasadenw lakodɔn ye ninnu kɔni sariya kɔnɔ u ka kow ma dafa nka ɲinini dɔw ni sɛgɛsɛgɛli dɔw y'a jira k'a fɔ an ka cɛden minnu gɛnna ka segin u ma segin o kama a ko min ye CEDEAO maaw yɛrɛ de ye k'a dɔn sɛbɛn bila ka na k'a fɔ a y'aw ka wasabulon maa dɔw bila ka na ni olu nana minnu cogoya bɛ se ka don Parlement CEDEAO la nka sɛbɛnnikɛla ko balinanko jumɛn de taara bɔ a la karamɔgɔ Daba Tunkara wasabulon min bɛ yen ni Ibrahim Boubacar Keita y'a filenkolo ci ni k'a dakolon ci k'a sabu kɛ u donna wasabulon wulubɔnda fɛ i k'a dɔn jaa ko député dɔw de taar'u mɛru a ko la k'a jira k'a fɔ k'olu nalen Mali nɔnɔ bila awɔ château b'o la château bɛ kura in fana na o wa
Umaru Jara bɔra château nana don ye caman ko château naku y'a ka nin jɔyɔrɔ kelen de nɔfɛla ye sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu bɛ yen ni jiga dɔn an ka CNT maaw ye danaya da olu kan k'olu bila ka taa u taara bali de k'a fɔ ko maa wɛrɛw fana bɛ yen n'o ye député bulon min cira hali bi olu ma jɛn n'u ka député bloc ba bɔli ye olu fana taara n'u yɛrɛ ye i k'a dɔn Mali cɔ a la ko jateminɛna sa i k'a dɔn CEDEAO maaw fɛ k'a fɔ nin ye kunkolo 2 ba 2 kelen ye o tuma min n'o sa aw ka taa segin so aw jɔyɔrɔ tɛ yan sabula anw t'a dɔn min ye bilen min ye 6e législature n'o ye député bulon min cira CEDEAO maaw y'a jira k'a fɔ o maa minnu cɔ a tun bɛ parlement CEDEAO la olu fana cɔ a fara pewu ka bɔ a kɔnɔ o tuma min ye maa kura de bi don i k'a dɔn bɛɛ ani sariya kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko de kɛra nin cogoya in na nka ko nin ma faamu kuma ciyalen dɔw kɔni kɛlen don ka tɛngɛlɛmaliba ta ka ɲɛsin CNT ma k'a sababu kɛ a maaw donna don cogo min na dɔw ko u tɛ sariya kɔnɔ dɔw ye kuma ciya sɛbɛnnikɛla ko jamanadenw bɛnna fɛn min kan n'o ye ka CNT de sigi n'o b'a la k'an ka wasabulon kunkanko kɔrɔfɔ fɔ an ka daw la an k'o dɛmɛ kɛ kalo tɔ man jan bilen walasa ko tɔ bɛ se ka kuncɛ cogo min na CEDEAO ta in kun ma kɛ fɛn min ye u k'o fisɛfisɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ i k'a dɔn wasabulon min kɔni bɛ yen n'o maaw b'a fɛ ka taa kɛ parlement CEDEAO la u tɛ bilen u gɛnna wasabulon cira baara banna kunnafoni filɛ an ye min bɔ wagadu kɔnɔ a ka bidon bɔli la ne ko kɛrɛfɛ i k'a dɔn fiɲɛni bɔ an sen kɔrɔ tezara an n'o bila sufɛla la Jeka Pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ Daba Tunkara ko hali bi bɛ fɛn min na o tɔ bɛɛ siga t'o la bala cogo bɛ di tun Amadou Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Hogon sɛbɛnnikɛbaa ye Amidou Togo Amidou Togo ko a k'i k'a dɔn bɔsindigi la ɲɔ ɲɛnen bɛ jamana kɔnɔ hali forobafɛ i k'a dɔn maa dɔw bɛ u ni dalen b'o kan kabako kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maison des jeunes Bamakɔ camancɛ la faso nin yɔrɔ don i k'a dɔn nin don in min ye architecture maçonw ni manœuvres olu furilen bɛ yɔrɔ kan u bi dingɛsen kan u b'a ka cogo min u b'a ka ten maanifin kamana ganna i k'a dɔn ayiwa min ye kunnafoni ye o nana jɛnsɛn yalima min ye maison de jeunes ye joni fana ye yanzan a feerela joni ma jagokɛlaba dɔ bɛ yen o kɛlen bɛ k'i waa da la kɔrɔko ka di jamana bolofɛn bɛɛ lajɛlen feerelen don k'a ban o tɛ nkalon ye nka min ye sow ye Amadou Konare k'a dɔn so dɔw bɛ yen jɔnko i k'a dɔn olu ni feereli man kan sɛbɛnnikɛla ko awɔ ko kɔni bɛ nin dangan in na denmisɛnninw ka yɔrɔ in maison de jeunes a ko bitɛ min ye jagokɛlaw ye ani jamana ngarabaw u ni dalen bɛ ayiwa nin yɔrɔ ninnu ka sabula u ye yɔrɔ caman du ka ban o k'a dɔn de y'a jaw da minisiri kɔni min bɛ sport kunna o kɔni a jira k'a fɔ n'ale kɔni ɲɛ dara cɛ o cɛ ka ɲi i bɛ t'i ta fɔ fɔta i bɛ t'i ta fɔ bɔgɔ jeni kan o ka kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sɔrɔ ka bɔ le Hogo kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara kunnafoni sɛbɛn le jour Madi Hawa Kebe nin y'ale ka sɛbɛn ye ale ko a bɛɛ n'a ta ni wulikajɔ ma kɛ min ye i k'a dɔn awa araye ko tɛrɛ a tɛna boli Mali la bilen min ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ tɛrɛn bolila maa o maa dahirimɛ dulonnen don tɛrɛ la a bɛɛ lajɛlen bɛ makariko ni kɔlɔbɔ la min ye i k'a dɔn ŋanamu-ŋanamukɛlaw dugukoloko la u n'ale bɛ tɛrɛ tɛmɛsira bɛɛ lajɛlen sa ni k'a ba ta ye ka kogow jɔ a kan ni ka sow jɔ hali araye sanfɛ sɛbɛnnikɛla ko o m'u bɔ min ye araye nɛgɛ tɔ min bɛ yen ni tɛrɛ kan ka boli o kan ni maaw jigi b'a kan u kɛn bɛ k'o bɛɛ lajɛlen fosi ka bɔ dugu jukɔrɔ olu caman ba de toni bɛ magasin kɔnɔ feereli dakun na sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ se ka kɛ cogoya di waati min na bɛɛ lajɛlen jigi b'a kan ko tɛrɛ na kɔ kɛ Mali la tun waasa gɛlɛya mun bɛ maaw kan tɛrɛnko ale jɔli la o bɛ se ka duga cogo min na k'a ye k'a fɔ dɔw ci bɛnnen don i k'a dɔn tɛrɛ yɛrɛ a tɛmɛsira nɛgɛw bɛɛ lajɛlen fosili ma u b'a la ka t'o fana feere ni k'o kɛ nafolo ɲinifɛn ye o tuma maa minnu bɛ yen n'olu ye jamana faamaw ye bi kɛrɛnkɛrɛnna minisiri min ɲɛsinnen don dugutaa koɲɛw ma ni ka taa se minisiri min ɲɛsinnen dugukolo kow ma n'u ma wuli ka jɔ boloda karamɔgɔ Daba Tunkara ko nin fana y'a ta gɛlɛya kura ye sabula ni ɲɛ sɔrɔla tɛrɛnko la don o don ka n'a sɔrɔ tɛrɛ tɛmɛsira bɛɛ jɔlen k'a ban sow bɛ se ka ci ka bɔ yen nka n'a nana sɔrɔ min ye tɛrɛ yɛrɛ bɛ boli sira min kan o nɛgɛden bɛɛ bɔ mɛn ni k'o bɛɛ lajɛlen feere tun k'a bɛna jamana sigi dingɛ kura wɛrɛ la fɔ ka tɛrɛsira bɔ kura ye o fana y'a ta gɛlɛya wɛrɛ sabula jamana nafolo bɛna bɔ jamanaden kun k'o ye fɛn ye min n'a ka gɛlɛn o tuma tabale gosilen bɛ ka se ka da minisiri ni jamana faamaw tulo kan wulikajɔ u k'a boloda joona n'o tɛ a ye nɛgɛ kɔni k'a bɛ feere la sugu kɔnɔ wa a tɛ dogola yɛrɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ le jour kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Hogon awɔ
o do de ni de pelikan ye fiyewu pelikan na kɛ nin ye dɛ awɔ o do wa pelikan do Amadou Konare mbi boni sɛbɛn min n'u k'a ma le pelikan Amadou Konare k'a dɔn sɛbɛnni kɛbaa de ye MT a ko an ka taa douane na Amadou Konare i k'a dɔn yɛrɛ ci kɛko ɲuman i k'an ka fo jango foroba ci i k'a dɔn kɛko ɲuman foli ani tan ni k'an ka da ɲɔgɔn kan kosɛbɛ Amadou Konare k'a dɔn an ka foroba cakɛdaw i k'a dɔn ayiwa min ye douaniers ye douanier muso minnu bɛ yen i k'a dɔn a musomisɛn a n'a maakɔrɔba u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan Amadou Konare k'a dɔn bonyaba ni k'a ta k'u ka ɲɛmaa sɛgɛrɛ hali n'a sɔrɔla nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Amadou Konare i k'a dɔn musow y'a jira k'a fɔ douanier musow olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan jɛkulu la ko min ma association des femmes douanières et épouses de douaniers Amadou Konare muso min bi douanier la walima muso min n'o cɛ ye douanier Amadou Konare ninnu bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye kelen ye sɛbɛnnikɛla ko ayiwa ɲɛmaaya tun bɛ inspecteur Sidibe min ye Hawa Ibrahima Dumbiya ye Amadou Konare k'a dɔn farala ɲɔgɔn kan min ye douanier ɲɛmaaso ye k'u wele min ye awa ɲɛmaaba ye Mahamɛ Dukara ka taa se directeur général adjoint n'o ye Mahamɛ ka danga ye colonel major Amidou awa F Ba Bagaga colonel Ahmed Agboya au chef du bureau contrôle interne BCI ka taa se i k'a dɔn douanier de ɲɛmaaso caman ma u y'u fara ɲɔgɔn kan Amadou Konare i k'a dɔn bonyamasagi ni k'o ta ka di i k'a dɔn douanier directeur ma min ye Mahamɛ Dukara ye Mahamɛ Dukara e bɛna don min douane na i k'a dɔn maa caman ye kuma caman fɔ a jirala k'a fɔ i tɛ se a jirala k'a fɔ nin na kɛta nin na bɔta nka an bɛ donni minɛ ko bi douanier kelen bɛ ka yanga ani tanu min sɔrɔ jamana kɔnɔ e nɔ don o tuma anw douanier musow an muso minnu bɛ douanier la anw farala ɲɔgɔn kan k'i tanu diɲɛ maa ka se k'a ye n'i tanu n'i ma bɔ anw na i n'a minnu bɛ ca kelen na yalima jɔnni yɛrɛ bɛ n'i tanu sabula anw de fɔlɔfɔlɔ y'a ye sɛbɛnnikɛla ko Mahamɛ Dukara jɔngɔ la a ye bonya in minɛ min ye Madame Sidibe Hawa Ibrahima Dumbiya la i k'a dɔn u y'a jira k'a fɔ min ye jamana in ye hadamaden i ka baara ani ka kɛwale a caman bi tanu a caman bi fɔ de ni sale a ko nka min kɔni ye bi ye Mahamɛ Dukara baara ka baara min kɛ n'o ye jamana bɔlen ye nɔgɔ la gɛlɛya min dalen bɛ ɲɔgɔn kan kɔrɔnfɛla fa bɛ minɛnen bɛ coronavirus bɛ ngo n'a ta bɛ marakakɛ kɔni bara ka wari suuru i k'a dɔn jamana wagande kɔnɔ o de la musow y'a jira k'a fɔ n'a tanu tanu in diyara ye i k'a dɔn hakaja baara ɲuman kɛli Amadou Konare o de ka fisa a bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn ayiwa sini ma sini mɔɔw u k'a dɔn k'a fɔ min ni min kɛra nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni k'a bɔ i ko jumɛn flagrant don le flagrant kɔnɔ flagrant an y'a salo ka bɔ flagrant kɔnɔ o don waati sera o Amadou Konare waati n'a ka waati ma se i k'a dɔn an bɛ sunkalo la faamuyaliw bɛ na Amadou Konare hali an juru ka technicien kuma dɔ la a bɛ se ka kileku ten ne ko bi ta in tile bɛ ka dɔ kɛ o tile bɛ ka dɔ kɛ nin waati ninnu bɛɛ bɛ a tɛ ja dɛ nin waati ninnu bɛɛ bɛ n'a hakili jigin n ka cɛ la bamanan walahi ala sunkalo maa se tan i k'a dɔn o ye kuma ni ayiwa fɛn da ye ala ka hinɛ a la sunkalo bɛɛ kabini n ye bamanan dɔ don min sunkalo ma deli ka kɛ k'a ye don kelen bila a bɛɛ sunkalo tile 30 bɛɛ su k'a ban walahi